ka sanga ni wuli ka jɔn bɛ sen na mun ye jamana sariya sunba ye ko ka yɛlɛmali don a la i b'a ye k'a fɔ sariyaden 191 k'a ba yɛlɛma bamanankan na a kelen o kelen mun ye ne Karimu Jara an bɛ n'o baaraw boloda aw ye walasa bɛɛ ka faamu sɔrɔ la baara yɛrɛ a bolodala k'a yamaruya mun ye Yera Kulibali fɛ parlement panafricain ɲɛmaa don a ko walasa mun ye maliden kelen kelen bɛɛ ka sanga ni kalafilenw bɛna kɛ juin kalo tile 18 ka sanga n'o ye mun ye maliden kelen kelen bɛɛ ka mun ye an ka sariya sunba ka faamu cogo cɛɲi na walasa bɛɛ bɛ se ka taa a wata cogo min o baaraw o latigɛla anw fɛ an bɛ dugawu de kɛ ni majɛ minnu yera la ni fiɲɛ minnu yera la an b'o hakɛto ma ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ kuma lafili tɛ yen baaraw an b'a daminɛ nin yɔrɔ la sigiden fɔlɔ maliden bɛɛ bangecogo ye kelen an bɛɛ ka kan sariya la ani kɛwale la mun ye an ni ɲɔgɔn cɛ sigiyɔrɔ la mun ye danfara min b'an ni ɲɔgɔn cɛ o ye mun ye sigiyɔrɔ ani mun ye an farikolo ani an ka kumakanw ani mun ye an ka kabilaw fo ka taa se an siyaw cɛ ani muso wa an bɛɛ ka kan dinɛ mun ni i wolola k'a sɔrɔ i ka du kɔnɔ wa o bɛ lawaleya ni fɛɛrɛ min bɛ bɛn sariya kɔnɔ sigiden filanan adamadenya hakɛ kan ka bonya wa a man ka lajaba wa a kan ka tɔgɔtɔ wa maa si man ka dankari kɛ maa si ka hakɛ la wa bɛɛ ka kan mun yɛrɛmabila wa bɛɛ ka kan lakana ani bɛɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya o kan ka bonya i ka faamu kɔnɔna la